A kɛra fama yɛrɛ a dɔɔni n'i bɔtɔ la min n nana n terikɛ fɛ ko b'u yɛlɛmana yɔrɔ kura la n tun ma se fɔlɔ min yɛrɛ fɔra ko n y'a muso de sɔrɔ yen a yɛrɛ a y'i ka kuma caman fɔ an kun bɛ baro la Bafi musola la ne yɛrɛ tatɔ filɛ a kɔ a fɔra ne yɛrɛ kɔ a ko tɛmɛna k'a fɔra i kɔ ne bɛ kasi la su ni tile denko la Buwa Kalifa ye denni kelen min sɔrɔ Wayidu e ma fosi sɔrɔ ni den kelen tɛ e si kɔrɔbayara i muso si kɔrɔbayara ko ye kɔnɔ ta kɛnɛma e b'o gɛn adamaden ja ka farin Ala la dugu bɛ jɛ mɛ tile n tɛ dumuni sɔrɔ k'a dun a ye n ta baara la n mago bɛ baara de la hali n'a kɛra minɛ hali n'a kɛra minɛ ayi an tɛ se k'e ta e yɛrɛ bɛ cogo min na tan nɔ an ma se N'a bɛ kuma f'i ɲɛna a kana to aw ka kɛlɛ n'a ka kuma f'i ye dɔrɔn i ka kuma n'i kɔrɔmuso ye o kɔni ma se ni ma n buramuso f'i yɛrɛ ala yɛrɛ ala n'u ye kuba kojugu kɛ sa u b'u sigi k'u yɛrɛ la kasi u bɛ bamaɲaji bɔw kɛ i b'a kalama kalabanciya de b'i la kalabanciya de b'i la ne yɛrɛ bɛna taa gɛrɛn na sisan c'est sûr oui ok oui gamin ok gamin
nere toro mina ni ko ga tuguna ala bengal kat nere menene miri bengal yi kuma mun fone ma na fara ko nos fene wori bi kana ay sega bengal kan boni tisukuna dan ba fene ni la sidi ya kuma mun fone yana ala dinnan ko ga to gori iskini ta fono sina agana ni goro lala ba zuwe sama dawla bu to to gum no bengal kad ni koy ni fiɛtigi bɛ baraji min sɔrɔ n'a y'a dɔn wala a b'a ci bɛɛ bɛn ne ma depuis dugu jɛra ne mami ne bɛ n sen na n bɛ bara ɲini na dɔw yɛrɛ kan don k'u tɛ se ka n ta ta ko n bɛ togo min na k'u tɛ se ka n ta bara la depuis dugu jɛra a filɛ nin ye selifana tile la ne ma daraka sɔrɔ k'a dun ala ma taa ji min ta k'a sɔrɔ k'a min a kɛra bara ye ala nin bɛɛ kɛra ere ɲɛna dɛ kuma ɲuman ko yira kun tɛ ala la ja mɔgɔ t'a dɔn k'i b'i ja cɛ an yɛrɛ nana sisan an ɲininkali kɛ gɛrɛnsɛra ko i bɛ sanfɛ nana jɔ ka fiɲɛ dɔɔni sama tile ka faru mari dawuli mara kɛra fama ye e fana bɛ yiwu Zara fɔ nin ye fasacogo ye ta mara tɔgɔ ni kanw bɛɛ tɛra wo la ala n t'i mankan mɛn bilen an tɛ foyi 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 i tɛ yela yɛrɛ Zara parce que mun yɛrɛ de kɛra sisan i sina ka ne kɔrɔkɛ bila tan nin togo sugunin na tan Zara ti miiri hinɛ bɛ deli la koyi a fɔ n'a fɔra ne ne e kun ye nin kuma in bɛɛ kɛ ka ban an ye bɛngali ko kuma kɛ Zara ne dɛsɛra la ne dɛsɛra bɛngali la koyi a ta lɛti hinɛ bɛ deli la koyi mari n'a fɔra e ko ne tɛ bɛngali fɛ halisa e bɛ da la mari mari bɛngali ye jigitigɛ kuma min fɔ ne ma mari nin ko in na ne yɛrɛ diɲɛ tiɲɛ bɛ ye ka to yen nɔ ko fɔ bɛngali a bɔra ne ni san cɛ de Zara i hinɛ bɛ na koyi ko in min kɛra Tanilala yɛrɛ nɔfɛ n'o y'an grand sœur ko min kɛra ale yɛrɛ nɔfɛ ale ni bɛngali yɛrɛ bɛ ɲini ka na bila a ko la Zara bɛngali bɛ si a bɛ tile a bɛ écrire la bi a bɛ wele i tɛ sɔn ka appel ta Zara i t'a lajɛ ten sa ne bɛ bɛngali ka appel ta cogo di ne ni mɔgɔ wɛrɛ b'a la ne mana na bɛngali ka appel ta o tigi tɛna dimi yan ko mun kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ b'a la wa o ye jɔn ye sangalɛgɛ ka kari nin kɔfɛ de cɛ finmani min bɛ yen ko nɔsi nɔsi e ka bɛ nɔsi de ma nɔsi kɛ nɔsi de b'a la Zara kure bɛ nɔsi dɔn n yɛrɛ tun ma ɲina a fɔ fɔ n'i goya don min na ne mami ne bɛ n kulomasamaw bɛɛ ladi nin na ne fa kumana ne fɛ ne ba kumana ne fɛ ne kɛla kɛɲɛkɛ den o de la u b'a fɔ ko n'a fɔra k'i k'a to ko n'i m'a to n'a tona i kɔrɔ kelen m'a cɛ dɛ ni mɔgɔw y'i ladi n'i m'a mɛn n'i yɛrɛ ladi don min mɔgɔ t'i ladi o kɔrɔ ni en terimuso do kuku ça va kuku filale nɔsi nu bɛɛ bɛ kare kelen kɔnɔ t'i jɔ kuku k'a da don ka nɔsi ka ko ɲɛ f'i ɲɛna nɔsi don kuku nɔsi ka di ne e n'a bɛ yɔrɔ kelen na awɔ nɔsi bɛ anw ka kare kɔfɛ n bɛna min f'i ɲɛna a bɛna bonya i ka kilima dɛ kuku a ɲɛfɔ i ka ɲɛ dɛ nɔsi ne yɛrɛ fɛ n ko wɛrɛ de don nɔsi ye mɔgɔlankolon chef de bɛ mɔgɔlankolon min don o de nɔsi kamalenba chef de
Ni bɛ mɔgɔ lankolon ɲini anw ka quartier la n'i tɛmɛna noce la i t'a sɔrɔ. Ko ka ɲɛfɔ ye ka ɲɛ a ma faamuya ni fiɲɛna n'a figiya kuma tɛ dɛ wa a bɛ nin choquer nka ne bɛ ka tiɲɛ de fiɲɛna n'i ma i tiɲɛ f'i ni i bɛ jugu sara b'a fiɲɛna dɛ e daga wuli jɔlen filɛ wa e ka ko ka bugun a bolo kosɛbɛ donc ne yɛrɛ fɛnɛ tɛ nin ye fili la ko ne tɛna se ka dɔ fɔ musow bɛ don ka bɔ min kɛ noce kan a tɛ ban wa ni min yɛrɛ jɔlen filɛ noce y'i bila ne kɔnɔ ne m'a ta ne d'a ma. I bɛ ɲinɛ denko kɔ i tɛ denko f'a ɲɛna. Denko wa? A ta b'a f'i ɲɛna. Ayi mais Mari est ce que an ka mɛn noce kelen ma? Ala. An ka mɛn noce kelen ma. Komi kuku ninnu de bɛ ani kuku de bɛ kale kelen kɔnɔ kuku denko fɔ noce ɲɛ noce denko f'a ɲɛna a ka d'a la. I tɛ noce ka denko kalama. Ne kɔni tɛ noce dun. Yala. Daga wuli i dun ka ko in noce ko in ɲɛɲini dɛ kuku noce denko fɔ nin ye nin k'a mɛn dɛ noce. An ka tɛ noce kelen ma sa ko ne ka mɛn sangarale ko ka kari kɔfɛ. I yɛrɛ ɲina bɛ k'an minɛ fɔlɔ i ɲina bɛ k'an minɛ i b'i ka cɛ ɲɛnɛmaba de bila nin ye o bɛ kɛ cɛ min ye nin nɔ wa mɔgɔ lankolon mais t'i fasa cogo la i alaki cogo lajɛ i alaki cogo i ɲɔgɔn muso ɲuman mais i daraja bɛ bɔlen don i la ni manamana mɔgɔ ye nɔnɔ fɛ kana n'i ka vie ba f'i ye sa kana n'i ka vie i bɛ bɛngali bila noce ye ko min ɲɛna bɛngali ɲɔgɔn kamalen ɲɛnamaba han ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna n'i ma noce ko bila wallahi i malo b'a la. Mari ai na ata jisuma dɔ ma dugu ma ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn n bɛna min kɛ mais an ka jisuma. Ok i ko ten an t'o kɛ.